Ayiwa komi an bɛ chapitre 6 la sisan wɔɔrɔnan kɔrɔ de ko ni faut ta discipline pour si ton objectif est réel. Donc i ka tilennenya o b'a yira k'a fɔ ko tu es sérieux sur ton objectif. Donc i bɛ mun ɲini na tu es très très sérieux. Donc n'i y'a ye i bɛ ka lamɛn fo ka se yan fana ma fo ka se livre tilancɛ ma i b'a sɔrɔ tu es très très sérieux pour ton objectif. Je crois i mana chapitre 1 fo ka taa 5 la n'i mana a bɛɛ lajɛ a b'i bilasira dɔɔni kana sauter quoi, kana sauter video i b'a faga fo i ka tila olu la yanni i ka o fɛn tɛ quoi. Donc ni o tɛ aide livre de c'est comme un carnet. Donc an bɛna don 6 la bon ni i sɛbɛ b'i ka taaɲɛ la i sɛbɛ b'i ka objectif taaɲɛ ye i objectif minnu jɔ i ɲɛsigi i bɛ fɛnw to olu kama i bɛ sunɔgɔbaliya i b'o to kama ka sunɔgɔ joona fana i b'o to kama i bɛ fɛn lankolon caman bɛ yen i bɛ bɔ olu la parce que i b'a dɔn olu bɛ n'i ka sira sumaya. Donc tout le monde dit qu'il veut devenir bɛɛ bɛ fɛ a ka kɛ fɛn ye bɛɛ de bɛ fɛ a ka succès kɛ mais succès baara bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ. Donc minnu b'a kɛ olu de b'a tɔnɔ don. Donc fɛn dɔɔni de don a bɛ komi compte d'épargne i bɛ baara kɛ dɔɔni komi yɛlɛla i bɛ yɛlɛ dɔɔni a tigi ka kɛ komi jinɛmɔriya. Donc i mana fɛn fɛn ɲɛsigi ala bɛ siraw yir'i la ani n'i mana ala deli fana far'o kan i la ala a bɛ ɲɛnabɔ. Yanni n ka don chapitre 6 kɔnɔ bi ye le 9 décembre ye ne fa fana tanyana en 98 vers coup de 16h le 8 mais l'enterrement était fait le 9. Donc ne bɛ 9 donc je tiens à remercier mon père. Donc ne n'a ka ɲɔgɔn ye laban n fa ka ɲɔgɔn ye laban a ye mun fɔ an ye ko solo taa dɛ i dɔgɔninw ɲɛ jɔyɔrɔ de ye donc i bɛ kalan sira mun kan donc taa n'a ye. Donc il doutait donc parce que basɛti de tun bɛ kanu bɛ ne la a wagati 9e kɔnɔna la. Donc il doutait je vais loin parce que sport de tun ka di ne ye kosɛbɛ basɛti. Donc parce que à ce moment là la réalité du Mali n'i bɛ sport fɛ i ka kalan tɛ taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. Ya bon a ma si sɔrɔ k'a ye ne ye baara minnu kɛ lycée kɔnɔna la o ni université kɔnɔna la fo ka na kɛ école maître ye a ma si sɔrɔ k'o kɛ mais je lui remercie quand même pour l'encouragement. An ka ɲɔgɔn ye laban a kɛra Somatara de la Mopti. Somatara a ye n bilasira o y'a sɔrɔ n tun bɛ ka taa la n ka école yɛlɛmana n ye DEF sɔrɔ n bɛ ka yɛlɛma ka taa Bamakɔ. Fɛn minnu car minnu tun bɛ jeunes ta ka taa n'u ye minnu ye ka école yɛlɛmana Bamakɔ. Donc ne tun b'o la a taara a nana montre de di yan car kunkolo fɛ mɔgɔw ye n tape ko i fa a b'a sɔrɔ a nana ko montre filɛ nin il faut pas être en retard dans tes classes. Donc depuis là ni mana n ka fɛn bɛɛ ye montre ka di n ye o de kama. Donc je vais être à l'aise sur toutes les choses jusqu'à aujourd'hui. Donc a ka kuma laban don olu ye kana école bila il faut prendre au sérieux. Donc bon je tiens à lui remercier. Donc an ka tɛmɛ ni chapitre 6 ye 6 in ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'an bɛɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Donc il faut quitter tes parents. Donc fɛn caman bɛ yen je suis motivé de faire dans la vie c'est grâce à mon père. Ale de ye maître ye cours d'an ma ni fɛn ninnu mais il n'a pas vécu très longtemps pour voir comment n sera ka basɛti ni kalan bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc tout le monde veut réussir bɛɛ de bɛ fɛ ka taa ɲɛ mais mɔgɔ si de tɛ fɛ ka baara kɛ bɛɛ de bɛ fɛ ka changer mɔgɔ si de tɛ ni changement nana mɔgɔ si de tɛ changement kɛ parce que a ka gɛlɛn n'a ka nɔgɔ bɛɛ b'a kɛ o. Donc ni mais très peu sont prêts à payer le prix. Donc n'i bɛ fɛn fɛn nɔfɛ i b'a baara kɛ dɛ i b'a sɛgɛn kɛ i bɛ yɛlɛma hɔrɔnya nɔfɛ komi Mali b'a la cogo min malidenw b'a sɛgɛn ni m'o sɛgɛn k'o tɛ hɛrɛ sɔrɔ. Donc a sɛgɛn o ye wajibi ye. Donc i bɛ fɛn fɛn nɔfɛ
n'i yɛrɛ b'a dɔn la i bɛna sacrifice k'o kan yɛrɛ ni di b'o la sunɔgɔ banbali b'o la i ka teba min i muso kɛrɛfɛ komi an ka sarasiw bɛ kungo k'a la cogo pour que k'an garder u b'o ka denbaw kɛrɛfɛ kalo 6 dɔw bɛ san 1 dɔw bɛ san 1 ni kɔ u t'u musow ye sacrifice b'a la dɛ bɛɛ de ka sacrifice kɛlɛ ni mana an ka militaire olu ka sacrifice ka bon n'a bɛɛ ye donc an ka essence tanya ninnu fɛn ninnu donc ni mana olu t'a lajɛ o tɛ fosi ye yawa donc an ka pour que an ka taa ɲɛ gɛlɛya ye an k'o k'o objectif bɛɛ ye o bɛ se ka kɛ pays objectif o bɛ se ka k'i yɛrɛ ka objectif ye sabotage b'a kɔnɔ mɔgɔ bɛ n'i saboter mɔgɔ bɛ n'i décourager don dɔw yɛrɛ bɛ na kɛ i m'a faamu i bɛ douter ya o bɛɛ de b'a la donc mais faut être patient ala tɛ kɔrɔtɔ le processus est là en tant que i ka énergie bɛɛ bɛ i bɛ mun nɔfɛ i ka énergie bɛɛ b'o nɔfɛ la nature bɛ ala comme an b'a fɔ de ala ye ala b'i dɛmɛ ka san sɔrɔ o la en tant que tu te sacrifices tu fais tout i tɛna a nɔ i tɛ girin k'a ye yɔrɔnin kelen mais il faut prendre du courage ni ala sɔnna ma i bɛ se sɔrɔ donc i ka discipline o de b'i ka fɛnw nɔ yira donc i ka wuli ka jɔ o fana b'a la donc un jeune homme discipliné se lève même quand il n'a pas envie ni discipliné don même ni wuli tuma sera a man di ye mais i bɛ wuli il avance quand même ni hali n'a sɛgɛnnen don a bɛ taa continue même quand personne ne croit pas même ni mɔgɔ si dalen t'a la a bɛ tugu a nɔfɛ donc c'est constant quand les autres se distraient mɔgɔ tɔw bɛ tulonkɛ la tuma min e bɛ sɛbɛn la tuma bɛɛ tu répètes les mêmes bonnes actions jusqu'à la réussite i b'o de kɛ don o don a résultat a tɔnɔ e de bɛ n'a dɔn le discipline est plus important que la motivation est plus important que la motivation la motivation in filɛ nin ye n'i mana motiver ne bɛ se k'i la motiver 5 minutes 10 minutes motivation bɛ taa mais discipline de bɛ succès di mɔgɔ ma motivation b'i dɛmɛ de k'a daminɛ mais discipline de bɛ taa n'i ye parce que i ka sira ka gɛlɛn ka kɔrɔ n'i donna distraction min fɛ a b'i ka sira janya donc ni sira mun filɛ nin ye ka taa komi ka bɔ Bamakɔ ka se Moti o sira ka jan k'a kɔrɔ ni i farala ka don dugu wɛrɛw la donc yɔrɔ i ka destination nin a b'i bila retard la distraction o de donc il faut éliminer les distractions la discipline te rend dangereux dans le bon sens ni i discipline mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran ɲɛ parce que u ɲɛ b'a la i bɛ mun nɔfɛ mɔgɔ bɛ ko dɔn a bɛɛ b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ i ni bɛ mun kan ala tɛ n'o jɛ e la la discipline est une protection donc o y'i ka protection de c'est la seule chose qui peut te protéger elle te protège contre la procrastination les mauvaises décisions les mauvaises fréquentations les distractions n donna minnu na quoi fɛn lankolon minnu b'i sen kɔrɔ minnu bɛ n'i distrait minnu bɛ n'i décourager mɔgɔw ka critique ni mɔgɔw ka sabotage ni mɔgɔw ka moquerie ni fɛn ninnu donc olu tɛna i m'a faamu parce que i ɲɛ bɛ mun na ala dɔrɔn de b'a dɔn e dɔrɔn de b'a dɔn donc mɔgɔ minnu bɛ kuma lankolon ninnu kɛ i kɛrɛfɛ i tɛ se k'olu lajɛ quoi donc i b'a kɛ komi nin video filɛ nin ye ne b'a kɛ hali ni mɔgɔ kelen y'a lajɛ n'a y'o nafa video kɛli nafa livre ni video kɛli o nafa de y'o ye donc a tɛna bɛɛ nafa hali n'a ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila nafa donc a banna donc a ma se ça sera virtuel non a tɛ k'o kama donc mɔgɔ minnu mago b'a la i b'a sɔrɔ dɔw mago t'a la bi u mago bɛ jɔ a la san wɛrɛ ou bien san wɛrɛ kɔta ou bien ni ne donna dingɛ kɔnɔ tuma mɔgɔ dɔw mago bɛ se ka don nin video la donc kow bɛ kɛ o de kama donc an kana san n'a bɛɛ ye donc i ka évaluation de discipline na yan nɔ exercice la sans discipline tu deviendras l'esclave de tes envies quand tu n'as pas discipliné fɛn min i nege b'i tiɲɛ donc adamaden nege o de bɛ tiɲɛni kɛ kosɛbɛ avec discipline tu viens maître de ta vie quand tu es discipliné tu seras le chauffeur tu seras le conducteur de ta vie donc sans discipline i nege bɛ se i la nege ye jumɛn i mana mɔgɔ surpoids b'a la nege de don n'i mana mɔgɔ i b'a sɔrɔ a courage port de don nege de don n'i mana mɔgɔ i b'a sɔrɔ a t'i dan dɔn i b'a sɔrɔ negew du fɛn donc kana sɔn o ka se la discipline de ka sur tous les plans il faut être discipliné sur tous les plans c'est que ça bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ donc exercice physique la donc i bɛna i ka domaine la parce que il y a le domaine d'étude mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ domaine de santé
domaine d'organisation, domaine d'attitude, un domaine de quotidien. I ka kalan kɔnɔna la o n'i ka baara kɔnɔna la o n'i ka kɛnɛya kɔnɔna la o n'i ka organisation i bɛ se ka i pɛrɛn cogo min donc i b'olu bɛɛ yɔrɔ minnu i ka vie yɛrɛ bɛɛ i bɛ se k'a bɛɛ organiser cogo min donc i mana organiser an bɛ ala deli o la a bɛ ɲɛ a tɔ bɛ ɲɛ donc o de ye nin chapitre fɛn ye o de ye chapitre 6 laban ye k'an bɛ awa ni an bɛna don chapitre 7 kɔnɔna la 7 in ko de ko la mauvaise fréquentation est l'ennemi de ton objectif fɛn min man ɲi i bɛ fɛn min ɲinina diɲɛ kɔnɔ fɛn minnu man ɲi o ma o de la n ko ni objectif bɛ denmisɛnnin bolo livre yɛrɛ titre o de a tɛ se ka tunu fewu ni objectif bɛ adamaden fɛn fɛn bolo komi e filɛ nin ye tɛ a choisi i bɛ ka livre lajɛ n'i sera 7e ma i bɛ k'a lamɛn ni objectif b'i bolo i tɛ se ka tunu diɲɛ na m'a fɔ i tɛ fili dɛ m'a fɔ i tɛ erreur kɛ i bɛ erreur kɛ mais i bɛ tila ka i bɛ sira dɔn sira bɛ yen kama parce que sira b'i kɔrɔ ni sira tɛ mɔgɔ kɔrɔ taayɔrɔ t'a la mɔgɔ kunfɛ dɔn a tigilamɔgɔ bɛ don so a bɛ don fili bɛɛ la a bɛ kunu tuma o b'a sɔrɔ c'est trop tard donc i sigiyɔrɔ donc i sigiyɔrɔ n'i bɛ ko ɲuman nɔfɛ i sigiyɔrɔ i b'i janto o la kosɛbɛ hali ni objectif b'i bolo mais i sigiyɔrɔ man ɲi a ma ɲi a ma tu peux avoir un objectif clair une vision forte une cœur solide mais si tu t'entoures avec de mauvaises personnes non ça ne va pas réussir ta vie prendra la direction de leur futur pas du tien donc ni i tugulen don mɔgɔ caman kɔ minnu sira t'u kɔrɔ donc i bɛ laban olu ta de ma parce que mɔgɔ si de t'i hakili jigin i ka objectif la donc i ka tugu mɔgɔ kɔ mun fana objectif b'a la n'a ka objectif ye kelen o yɛrɛ n'i sera ka sansi sɔrɔ ça c'est pas facile n'i sera ka sansi sɔrɔ i ni mɔgɔ min kuntilenna ye kelen n'aw sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ ne hakili jigin n terikɛ dɔ la Omar Sila ne ka basket kɔnɔna la ne bɛ se k'a fɔ ne kɛra basketteur ale de kama parce que an kuntilenna an kun ye kelen et puis n tilala ka bɔ o la ka tila ka don école la ne ni dɔ fana kun kuntilenna ye kelen n kɛra o kɛrɛfɛ donc ne bɛ se k'a fɔ ne ka succès kɔnɔna la basket ni étude kɔnɔna la ne kelen tɛ n ye mɔgɔ minnu associé na mɔgɔ caman terikɛ caman tɛ ne bolo dɛ non ne ka Facebook terikɛ ninnu faut pas ne terikɛ 1-2 terikɛ caman tɛ ne la donc Omar o de ye ne dɛmɛ o la donc les fréquentations sont comme une route donc i ka fréquentation de ye i ka sira ye donc i ka sira i bɛna mɔgɔ bila i ka sira kan comme n y'a fɔ chapitre 6 la cogo min ton entourage détermine ta direction n'i donna entourage mun kɔnɔ distraction b'a kɔnɔ i ka sira ka gɛlɛn ka kɔrɔ donc i bɛna compliqué i bɛ don sira caman fɛ n bɛna exemple d'i ma n dɔgɔnin terikɛ dɔ bɛ ani a tugura groupe dɔ kɔ o groupe ninnu taara store de la mais talikɛla dɔ tun b'u cɛma u mɔgɔ 3 u bɛɛ denmisɛnnin ninnu u bɛɛ ye kaso kɛ à l'âge de 13 ans u bɛɛ ye kaso kɛ parce que dɔ tun b'u cɛ la u donna store la u sonyani kɛ donc u bɔtɔla caméraw ye u bɛɛ minɛna u bɛɛ qu'est-ce que toi tu peux imaginer ton enfant de 13 ans il est dans les menottes avec police mɔgɔ y'u wele na i den ta tu vois donc i ka entourage a bɛ se hali ni i yɛrɛ jogo ka ɲi i ka entourage bɛ se k'i don ko la donc o de la i ka entourage ko ba don ne yɛrɛ b'o fɔ denmisɛnnin bɛɛ ne ka ekɔlidenw ni fɛn n den yɛrɛ ni fɛn ninnu b'o la gosi n'a terikɛ mun ma n b'a fɔ i tɛna tuguni kɔ ne yɛrɛ ye mun dɔn. Tu peux être concentré, mais si tu marches avec des gens perdus, tu finiras perdu. Tu peux être motivé, mais si tu marches avec des gens paresseux, ta motivation va mourir. Ça, c'est très simple. Hali ni i concentré len don ni mɔgɔ min concentré len don i tugura kɔ i ka concentration bɛ bɛn ni i tugura mɔgɔ kɔ mɔgɔ min fɛn don il est paresseux mɔgɔ min salibabagatɔ donc o fana i m'a faamuya o tɛ n'i motivé a ka taa o tuma bɛɛ i mana salibabagatɔ i yɛrɛ bɛ sali tu vas devenir comblé
Si tu es ambitieux, mais si tu marches avec des gens sans ambition, tu peux quoi de fond. Luka, ambition tu m'as comme naï tout groupe, et ambition de tout. Il y a 3 sortes de fréquentation. Mina aux 3 sortes de fonds. Ne reka cliché de m'senoda. Les personnes qui t'adoucissent et les personnes neutres et les personnes qui t'élèvent. Moi ça va. Moi on oublie il sera guérir comme les distractions. Moi on te force faire que sera quand te force boire là. Moi on oublie il sera jet. Il te met que sera là. Moi ça va. Donc moi follow. Moi on oublie que sera guérir. Il manque yola. Donc on l'a mis dans le livre les ex buluka. Moi on oublie que sera moi on tu fais un faraka ou tu fais un boire là. Hal bibi tama ulu kɛrɛfɛ mɛ i bɛ dɔ bɔ a la i man ka taama fɔlɔ ninnu kɛrɛfɛ mɛ filanan fana i yɛrɛ k'a dɔn o mɔgɔ ninnu ka teriya nafa t'a la donc en tant que jeune i bɛ tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ minnu bɛ ka teriya u bɛ se ka nafa don i kun u bɛ se k'i ka sira lateliya donc i b'i hakili to o saba la y'a ma donc i b'i hakili to o saba la donc parce que mɔgɔ minnu bɛ se ka dɔ fara i kan olu bɛ n'i conseiller olu bɛ na tiɲɛ f'i ye olu bɛ na i bonya olu bɛ na i ka objectif respecter olu bɛ na i motiver olu bɛ na seli i ye olu bɛ na i corriger parce que u b'i fɛ ou bien olu bɛ na u bɛ parce que c'est comme un mentor i bɛ ka nin vidéo lajɛ parce que tu as besoin d'un mentor ce livre c'est un mentor c'est un guide mentor donc quand tu as un mentor comme mɔgɔ bilasiralen la sira yirala an da kan kɛra o ye donc sira yirala bɛ se ka i dɛmɛ olu la mɔgɔ minnu tɛ se k'i dɛmɛ olu la donc kan i ka sigi yɔrɔ caman fɔ i tɛ se ka kɛ terikɛ ye olu la dɛ les personnes neutres minnu u tɛ dɔ fara ka tɛ dɔ bɔ a la i bɛ se que mais minnu bɛ i yɛrɛ ka sira giriya yɛrɛ i sen giriya k'i ka taa sira yɛrɛ sumaya yɛrɛ kan k'i sen bɔ o de la pewu. La mauvaise fréquentation peut te voler 10 ans de ta vie. N'i bɛ tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ minnu komi fɔlɔ ninnu minnu b'i ka sira giriya olu bɛ se k'i ka vie retarder pendant 10 ans n'i ye san 1 dɔrɔn teriya k'u fɛ donc est ce que i kan ka tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ min b'i ka sira ɲɛ non faut être malin tu crois juste marcher avec des amis mais en réalité tu marches vers le futur pas un ami indiscipliné peut te tuer ta discipline donc il faut nous l'oublier fort je répète encore. Les mauvaises fréquentations te détournent lentement, sans bruit, sans douleur, sans que tu les regardes. Un jour, tu reverras en te demandant comme j'ai perdu 5 ans de ma vie. Donc, c'est ce que je veux dire, c'est ça. Ni i ka école kɔnɔna ninnu mɔgɔ caman b'a fɔ école kɔnɔna ninnu ka jan non ni ma n'i ka vie yɛrɛ lajɛ école kɔnɔna ma jan parce que c'est les moments les plus importants n'i y'a bɛɛ kɛ maalankolon la i ka école banna taayɔrɔ t'i la i ma fosi de accomplir a kɔnɔ donc i bɛ taa i kun siɲɛ mɔgɔ ye baara la mɔgɔ si de t'i ta parce que diplôme ɲɛnama t'i bolo maa sɛbɛn t'i ye o ni fɛn ninnu i y'i ka vie bɛɛ don bɔgɔ la donc ton objectif mérite une protection ni objectif b'i bolo. Tu dois travailler double effort pour protéger. Tu dois travailler double effort. Ton objectif est fragile au début. Ça devient très fragile. Donc, il y a un objectif qui est fait au début. Mais il y a un donc, parce qu'il y a une concentration, il y a un encouragement, il y a une discipline, il y a un environnement au début il y a objectivement. Ni il s'insulte le cas. Il y a un objectif là, comme fin de bord. Comme fin de bord, il y a un donc, il y a un là. Donc, ton entourage est la terre dans laquelle tu plantes ta destinée. Donc, il y a un entourage qui est là. Donc, analysez les exercices now. Analysez ton entourage. C'est ça. Il faut examiner. Il y a un entourage là. Moko du man kanga bois kono. Moko du man kanga toi kono. Il kanga moko suku du man la dame. Au-delà. Au-delà exercice physique de bien. Il vous toro sabe. Moko mun kanga bois là. Il vous toro sabe. Mon nani munu ou bien mon duru tu es l'average de 5 personnes qui t'entourent. Anga que ni terke tambi bolu pas essence pas kono. Uto sabe. Mo munu kanga bu ka vi kono kanga précaution joni mo ko mulu. Ibulu voilà, mo munu teke blasra. Et dem sen de ta vie, tu n'as pas immortel. Donc il y a temps in cesse. Tu n'as pas beaucoup de temps. Donc ibulu voilà. Munu kanga faraka, ibulu faraka. Donc il est exque munu kanga voilà. Donc tu fais pour toi-même.
tu es en train de protéger, tu es en train de protéger ton rêve. Aïwa, n'an tilala chapter 7 la ni witi in a bɛ komi witi ni nɛfu parce que kuma caman bɛ chapter 7 kɔnɔ o kuma kelen de bɛ witi kɔnɔ an bɛ discipline de kan toujours parce que o de ka gɛlɛn adamaden yɛrɛ ma. Donc ko sans discipline ton objectif devient un mensonge. tɔgɔ de ko ni discipline tɛ yen ni tilennenya tɛ yen i bɛ mun nɔfɛ nkalon de don. n'i ma discipline ta n'i ma fɛnw bila ka tugu i ka objectif nɔfɛ nkalon de don i bɛ ka nkalon de tigɛ i yɛrɛ. hali n'i y'a répété i fa n'i ba ye i y'a répété i terikɛw ye ne kɔni ka souhait de ye n ka kɛ policier n ka souhait de ye n ka kɛ gendarme ye e bɛ dulɔba min na e bɛ drogue ta bada est ce que hali n'u y'u joli ta i tɛ se ka k'o ye. donc i bɛ ka nkalon de tigɛ i yɛrɛ ye. donc i bɛ ka kuma de fiɲɛ de bɛ ka bɔ kisɛ t'a la. donc hali n'i taara réseau sanfɛ ka i ka rêve publier ka seli a kan non ça ne va rien changer sans discipline. donc discipline ye fɛnba de ye adamaden. Objectif gagner dɔrɔn tɛ dɛ dans la vie même si tu n'as pas discipliné i t'a tɔnɔ dun. donc discipline c'est très très bon en tant que un homme i bɛ mun nɔfɛ parce que u bɛ se ka teliya ka se ma à cause de discipline. n m'a fɔ i t'a sɔrɔ dɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se k'a sɔrɔ dans 5 ans e bɛ se k'a sɔrɔ dans 20 ans. ni discipline si tu es indiscipliné une personne indisciplinée donc mɔgɔw hakili la discipline mɔgɔ ladonnen donc mɔgɔ sɛbɛ olu bɛɛ ye mɔgɔ discipliné don u tɛ sɔn ko sugu dɔw ma. donc hali n'i bɛ muso ɲini i bɛ muso discipliné de ɲini. n'i bɛ baara ɲini n'i bɛ baarakɛlaw ɲini i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun tɛna i ka fɛn soɲɛ mun tɛna na retard la o ni fɛn ninnu. donc i bɛ mɔgɔ discipliné de ɲini. donc diɲɛ yɛrɛ mago b'o de la discipline sur tous les plans. cɛya fan fɛ musoya fan fɛ denkɛ fan fɛ baya fan fɛ tout notre vie ça tourne en discipline. i bɛ fɛn fɛn nɔfɛ o tɛ objectif dɔrɔn ye. donc i bɛ hakili to la. la discipline n'est pas agréable mais elle te sauve. donc discipline a ma nɔgɔn mais a b'i ka vie sauver ni objectif b'i bolo a b'i bɔ i tɛ tunu. donc ni discipline b'o kɔnɔ a b'i ka vie sauver. donc objectif ye nin i b'a sɔrɔ. la discipline te fera faire des choses difficiles. fɛn dɔw bɛ discipline a bɛ n'i bila i ka fɛn dɔw kɛ mun i b'a faamu i bɛna kɛ a ka gɛlɛn i ka vie kɔnɔ. a bɛ se ka kɛ i bɛna komi chapitre tɛmɛnen 7 i bɛna terikɛ dɔw bila terikɛ minnu ka di i ye kosɛbɛ. donc ɲɛ b'a la u tɛna fosi de fara u tɛ ka fosi fara i ka vie kan. donc i b'a dɔn u ka fréquenteli i bɛna dɔgɔya. donc c'est pas facile. donc ou bien i terimuso dɔw bɛ yen i b'a dɔn ou bien i terikɛ ou bien u tɛ k'i bila sira ɲuman sanfɛ. donc tu veux être discipliné donc il faut i b'olu bɔ i ka vie kɔnɔna la. la discipline te fera faire des choses difficiles. te lever tôt travailler quand tu n'as pas envie. i bɛ wuli sɔgɔma joona fɛ. ou bien i bɛ baara kɛ hali baara minnu man di ye tuma dɔ la ka fɛn sɔrɔ i ma deli ka fɛn sɔrɔ. tuma dɔ la i bɛ baara dɔw kɛ hali n'a man di ye ka fɛn sɔrɔ fɛn mun ka di ye pour que k'i ka objectif aboutir. dire non aux distractions. sigariti min dɔn langoloba kɛ réseau langoloba filɛ tiktak langolo kɛ minnu tɛna fosi fara i ka vie kan. mais i bɛ se ka taa don tiktak la n'i bɛ fɛ ka leçon de ta. mɔgɔ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ problème dɔ b'i bolo olu kɛlen don k'u fɛn kɛ yen nɔ. donc i bɛ se ka tiktak kɛ mais tiktak video minnu bɛ n'i bilasira minnu bɛna dɔ fara i ka vie kan. respecter ton temps i bɛ kan k'i ka temps ti fɛn langolo la. reste constant même dans la fatigue. même hali n'i sɛgɛnna o yɛrɛ athlète parce que n'i ye athlétique kɛ i bɛ ɲinɛ tuma dɔ la le match n'a pas gagné jusqu'au dernier minute. minnu sɛgɛnna minnu ma sɛgɛn donc match bɛna bɔ k'olu kɔnɔ. mais elle te sauve des choses encore plus dures. i bɛ ka a tɛna i ka vie a ka gɛlɛn i k'a kɛ mais i mana kɛ a bɛna i bɔ fɛn minnu bɛna gɛlɛya vie kɔnɔ a bɛna i kana regretter.
i kana maloya i kana tunu i kana temps perdu i kana don mana ko la i kana siri mɔgɔ wɛrɛw la parce que ni discipline no don i bɛ fɛn bɛɛ bɛna na sɔrɔ o kɔnɔ hɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la a bɛna i bɔ salibagatɔya la minnu la paresse la ou bien ka tununi discipline an ka kɛ objectif discipline ça égale au succès o de la ni mana ye ni chapitre 2 kɛ discipline sanfɛ ce que tu fais maintenant détermine ce que tu seras demain i bɛ mun kɛ bi o de bɛna kɛ ni ye olu farafaralen de bɛna kɛ ni ye sini e bɛ ka mun de bila i yɛrɛ ɲɛ i ka sini ɲɛsigi la donc beaucoup de jeunes veulent les résultats mais pas le processus mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fɛ n ka kɛ nin ye donc i tɛ girin ka kɛ n'o ye donc le processus les sacrifices les disciplines et puis au sara o de succès ils veulent le respect sans discipline ils veulent le succès sans effort ils veulent la croissance sans sacrifice ils veulent leur futur sans perdre leur mauvaise attitude donc mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ fɛ ka bonya mais olu discipline t'u la u bɛ fɛ ka succès kɛ u tɛ effort kɛ la u bɛ fɛ ka wuli ka fɛn kɛ u tɛ sacrifice kɛ la donc u bɛ fɛn caman nɔfɛ jeunes caman de c'est pas au Mali seulement c'est partout donc la réalité n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ n'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ mauvaise attitude il faut abandonner donc ça c'est la réalité un jeune homme mature comprend que jeune fɛn fɛn n'a fɛn kɛra le résultat n'est pas gratuit donc i ka ala deli jaabi c'est fu tɛ donc i bɛ fɛn dɔ don to yen pour que i ka jaabi nin i k'o sɔrɔ pour que i ka progrès sɔrɔ c'est pas magique le succès n'est pas un cadeau le succès c'est le travail acharné, les disciplines, les choix que tu vas faire. Donc, les mauvaises attitudes viennent au loup blanc. Tu dois payer le prix chaque jour avec sérieux, avec courage, avec constance. Ta discipline doit être plus forte que tes émotions. Mɔgɔ dɔw bɛ n'i saboter, il ne faut pas être comme ça. Mɔgɔ dɔw bɛ na i b'a fɔ ma ni n kɔni t'a yɛrɛ dɔn ni n fililen don parce que u t'a dɔn e bɛ mun nɔfɛ. Mɔgɔw parce que i bɛ se ka mɔgɔ zize i t'a tigilamɔgɔ dɔn. I t'a dɔn a b'a kɛnɛ kun mun kama i tɛ fosi dɔn a la mais est ce que olu tigilamɔgɔ ka kuma ye mais est ce que u bɛ fɛ k'an ka fɛn k'e la ou bien mɔgɔw y'i baara sugu dɔ la est ce que u man ka fɛn kɛ u t'a dɔn e bɛ mun nɔfɛ vie kɔnɔ donc e dɔrɔn de b'o dɔn c'est toi celle qui connaît ce que tu cherches dans la vie tes émotions nous disent je suis fatigué j'ai la flamme je n'ai pas envie, je vais dormir, je vais faire demain. Donc, nous devons faire. Tuma dɔw la n'i bɛna fɛn ɲuman kɛ i b'a sɔrɔ i fari b'a fɔ n sɛgɛnnen don i bɛ se k'a kɛ sini ou bien demain an ka taa bi ni anniversaire la o ni fɛn ninnu donc toujours a bɛ komi i bɛ k'i ka objectif de a bɛ ka surunya la i bɛ ka lajanya la discipline répond. La discipline répond. Je fais ce que j'ai à faire le point. Il faut faire que mon kankaké pour que les autour de sini. C'est ça qui crée les hommes forts. Au début, Adamadin Kungelon là, mon na sexaka. Parce que la discipline te libère de toi-même. Parce que mon fille il fallait d'obéir. Salba patia obana quoi. Parce que ali bina fait donc il fallait pas faut mais il bina banade ou bien nous fait donc il fallait fangler ba. Quand on oublie la main, elle t'empêche de devenir l'esclave de ton humeur. Un jeune discipliné devient un homme dangereux. Donc, un dangereux, un bon caractère. Tu es dangereux, tu es salia, tu es dangereux de la médiocrité, de la paresse, mauvaise attitude. La discipline crée la confiance. Quand tu es discipliné, tu as confiance à toi. Parce que tu vas avoir confiance à votre objectif parce que il va munka sira munka ni continue na et puis résultat oui moi dans les bina résultats tellement positif tellement sur moi dans les dons là te fausse quand décourager il faut continuer seulement et puis ça ne manque quand tu fais ce que tu dois faire régulièrement même sans encouragement même sans motivation même sans résultat immédiat tu regardes dans le miroir tu te respectes
ayiwa n'i mana komi i mana fɛn lajɛ dugale lajɛ i yɛrɛ la i y'a dɔn i bɛ k'i yɛrɛ bonya confiance b'i la i dalen don i yɛrɛ la i fana tu es puissant intérieurement parce que ni mɔgɔ n'i discipliné na tu es puissant intérieurement i bɛ se ka fɔ non toutes les choses mɔgɔ minnu discipline t'u la ni mɔgɔw y'u su ka kɛ fɛn fɛn kan o b'a kɛ donc ça c'est les gens non disciplinés i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka baara kɛ la le respect de soi même vient de la discipline pas de mots donc mɔgɔ yɛrɛ bonya o bɛ daminɛ o i yɛrɛ ka attitude de la donc ala k'a to an k'an yɛrɛ bonya donc ni exercice physique la i bɛna ni exercice la i bɛna action obligatoire du jour i bɛna mun de kɛ bi na pour être discipliné e bɛ fɛn jumɛn de kɛ don o don a bɛ se ka kɛ i bɛ cigarette min a bɛ se ka kɛ i bɛ dulɔri min a bɛ se ka kɛ i bɛ dɔrɔgu de ta i bɛ n'olu supprimer cogo di i b'olu ɲɛɲini dans quelques jours i bɛ jour de d'i ma dans 10 jours le plus difficile i b'o fɔ dans 10 jours bɛna bila le plus simple i b'o bila bi donc kana ɲinɛ o kɔ an k'a kɛ n'i bɛ dulɔ min na dans 10 jours i bɛ dulɔ bila i bɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛn fɛn bɛ pour que ka dulɔ bila n'i bɛ cigarette min ten cogoya fana dans 10 jours i bɛ délai dɔw d'i ma a bɛ se ka kɛ 10 jours a bɛ se ka kɛ 1 mois i bɛna bila dɔɔni dɔɔni cogo di an k'a kɛ n'i ye cigarette min na i bɛ cigarette den 4 5 min tile kɔnɔ i b'a tigɛ ka kɛ a tilancɛ ye pendant 1 semaine donc i bɛ cigarette 3 min donc n'o bɔra yen i b'a réduire f'i ka bɔ a la i yɛrɛ de bɛ o bɛɛ ye discipline de ye kan'a fɔ i tɛ se ka kɛ k'a fɔ n jarabilen don a la ni fɛn non discipline mental i bɛ mun nɔfɛ i b'a dɔn parce que cigarette ni dulɔ a si man ɲi ka wari ma surtout n'i ye denmisɛnnin ye a b'i ka croissance tiɲɛ a b'i tiɲɛ yɛrɛ de i ni ka santé tiɲɛ i tɛ se ka i ka objectif bitu ni man kɛnɛ ayiwa nin ye chapitre 9 ye an tilala ka ban n'o bɔra 10 o y'a laban ye nin chapitre la i ka environnement donc ta vision doit être plus grande que ton environnement donc i bɛ mun nɔfɛ i ka diɲɛ labɔ la o kan ka bonya n'i sigiyɔrɔ ye n bɛna fɔ tugun surtout en Afrique i bɛ mun nɔfɛ diɲɛ labɔ la surtout i ka objectif kana objectif fitinin ta n'i ye fitinin ta i bɛ se k'o laban i mana i ka vision kɔrɔ i bɛ fɛ ka mun de o ka an b'a fɔ minnu b'i kɛrɛfɛ dɛ parce que an kɛrɛfɛla ninnu i b'a se ka sɔrɔ gɛlɛya opportunité tɛ yen ou bien négativité ni fɛn ninnu donc olu bɛ se ka k'i entourage la donc o man ka k'i ka vision dɔw hakili la ni opportunité fɛn ninnu tɛ ni e bɛ fɛ ne ka kɛ fɛn ye cogo di opportunité ti yan fosi ya kɛlɛ kɔ ni fɛn ninnu pauvreté ni fɛn ninnu donc mɔgɔ dɔw ça c'est négatif il faut avoir une vision e bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna la cogo di ka fɛn sɔrɔ donc e bɛ se e bɔlen o kɔnɔna la e kɛlen k'i ka objectif aboutir mɔgɔ wɛrɛ bɛ tila k'e ye o donc e fana bɛna e bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la donc il faut pas être négatif donc i ka vision faut être positif surtout n'i bɛ objectif mun nɔfɛ surtout n'i bɛ yɔrɔ la opportunité n'i bɛ yɔrɔ kɔnɔ opportunité caman ti yɔrɔ min surtout Afrique yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ yen donc il faut concentrer seulement sur ta vision mun b'i kunna i ka objectif e bɛ fɛ ka kɛ mun ye i bɛ fɛ ka kɛ école de ye ou fɛ ka kɛ policier de ye ou i bɛ fɛ ka kɛ gendarme de ye i bɛ fɛ ka kɛ président de ye i bɛ fɛ ka kɛ docteur de ye ou bien i bɛ fɛ ka kɛ chauffeur de ye ou bien i bɛ fɛ ka kɛ numu de ye i bɛ fɛ ka kɛ soudeur de ye i bɛ fɛ ka kɛ menuisier de ye faut tu ne peux pas contrôler ton environnement, tu peux contrôler toi seulement. Donc, il y a un environnement, un exercice physique, donc, chapitre 4 là. Ala ye munu d'i ma. Donc, n'i wolola gɛlɛya kɔnɔ, i bɛna bɔ gɛlɛya la cogo min, i degera o la ka tɛmɛ. Donc, c'est pas ce qui t'arrive, c'est comment tu vas agir, ma fille. Donc, la vie, c'est 10% ce qui t'arrive, c'est 90% de ta réaction. Donc, ta vie, succès qu'on a de la vie. Donc, ta vision doit être plus grande que ton entourage. Et quand il y a fait un baou de qu'on a là, mais ce n'est pas ton environnement qui décide ta vie, c'est ta vision. Donc, il y a environnement, il y a vie décidée, il y a succès décidé.
e yɛrɛ ka visa e yɛrɛ ye mun na donc ni mana an s'appelle laman 8 ni mana o ye kumana o kan kosɛbɛ tu peux être dans un quartier qui offre rien i bɛ se ka kɛ quartier kɔnɔ hosté et devenir quelqu'un qui offre tout toi tu peux devenir le plus riche de ce quartier là donc tu peux être dans une famille sans repère sans fausseté mais ça veut dire et kan ka fɛn o de kan k'i encourager pour être arrivé pour que i se k'i ka famille b'o kɔnɔna la donc kan ka dusu don i la et devenir un repère pour ta famille si tu veux devenir si tu peux venir d'un endroit que personne ne respecte et devenir quelqu'un que tout le monde respecte donc i mana fɛn fɛn i b'o opposite de ɲini fɛn fɛn négatif bɛ i b'a essayer ka k'o positif ye c'est toi tu peux changer seulement ta vie tu sais que mɔgɔ dɔ ka vie changer quand tu changes ta vie au kɔnɔna de la i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka vie changer positivement un jeune avec une vision ne ressemble jamais à son environnement ni mɔgɔ min t'a ɲɛ b'a kɔnɔ hali ni a wolola sunguruba so de kɔnɔ il ne ressemble jamais à ça surtout une fille donc a kana ɲinɛ o kɔ ton environnement peut te limiter mais ta vision te libère i ka environnement bɛ se k'i vie gɛlɛya ma mais i ka vision bɛ vie nɔgɔya ma donc i ka vision i bɛ discipline fara kan donc ni mana ye sisan objectif discipline et la vision égale au succès donc le quartier peut être petit mais ta vision peut être grande i ka quartier bɛ se ka dɔgɔya mais i ka vision bɛ se ka bonya i ka so bɛ se ka gɛlɛya mais i ka vision c'est puissant ton futur peut être puissant ton entourage tu manques d'ambition mais toi tu construis un destin donc c'est pas où tu es né où tu es défini c'est ce que tu décides de devenir donc i wolola yɔrɔ min i mɔna don min kɔnɔ non o tɛ o dɔn i bɛ fɛ ka kɛ fɛn mun ye c'est ça qui compte donc kana ɲinɛ o kɔ ala k'i kɛ i ba sago ye ala k'i kɛ i fa sago ye ala k'i kɛ i sigiɲɔgɔnw sago ye ala k'i kɛ i kɔrɔw sago n'i dɔgɔninw sago ye donc o kɔrɔ ye mun n'i kɛra fɛn ye olu bɛɛ bɛna i tɔnɔ don ne laisse pas ton environnement te vole ton fil kana sɔn parce que i ka environnement man ɲi kana sɔn k'i ka taaɲɛ soɲɛ donc tu es né pour faire des grandes choses c'est seulement c'est toi qui peut faire ce travail là mɔgɔ si de tɛ se ka k'i nɔ la beaucoup de jeunes abandonnent non pas ceux qui l'ont incapable mais parce qu'ils ont regardé autour d'eux mɔgɔ caman filɛ sisan u bɛ décourager u b'u ka mana u ka alentour lajɛ mɔgɔ minnu bɛ k'u entourager a caman bɛ yen u ma réussir ni fɛn dɔn u bɛ décourager mais o man kan o yɛrɛ de kan k'i motiver tu seras le premier donc e fana bɔra o dingɛ kɔnɔ mɔgɔ caman bɛna bɔ i sababu la parce que olu bɛ ne ye comme exemple ils veulent changer il y a beaucoup de gens qui veulent changer mais ils ne voient personne changer u tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye minnu changer donc i tɛ mɔgɔ wɛrɛ lajɛ dɛ i mana dugukali ta k'a lajɛ i b'i yɛrɛ dɔrɔn de donc ils veulent se discipliner mais u fɛ k'u yɛrɛ kɛ discipliné parce que u bɛ mɔgɔ caman cɛla minnu sont indisciplinés donc u tɛ se ka sira ye donc o de la i ka environnement c'est très important en doucement sans bruit donc i ka environnement bɛ se k'i tiɲɛ dɔɔni donc c'est le tir de l'objectif la vision te montre ce que les yeux ne voient pas encore i ka vision bɛ se ka fɛn yir'i la mɔgɔ wɛrɛ ɲɛw tɛ se k'a ye e dɔrɔn de ɲɛ b'a ye i bɛ mun nɔfɛ quand tu as une vision tu vois plus loin i b'i yɛrɛ ye hɛrɛ kɔnɔna la i b'i yɛrɛ ye indépendance kɔnɔna la i b'i yɛrɛ ye taaɲɛ kɔnɔna la donc hali ni c'est un métaphore i tɛ se ka o ye mais i b'i yɛrɛ ye o de kɔnɔ donc ni mana o yɛrɛ ye o kɔnɔ o bɛ dusu don i la o bɛ dusu baara don i la parce que i bɛ fɛ sini i bɛ fɛ ka mun sɔrɔ dans le futur tu penses plus loin tu travailles plus loin donc i bɛ baara kɛ pour sini ɲɛsigi i bɛ miiri mun na sini ɲɛsigi tu vis pour demain pas aujourd'hui donc i tɛ bi lajɛ la i bɛ sini de lajɛ la donc pour que i bɛ fɛn bɛɛ kɛ bi pour que sini ka ɲɛ donc a bɛ komi ji bɛ don kɔ la n y'o fɔlɔ video kɔnɔna la dɔɔni donc i bɛ ka ji kɛ i ka kɔ la dɔɔni
Donc i b'a dɔn ni ji bɛ don kɔ la dɔɔni a laban kɔ bɛ fara n'o fara o de ye succès. Donc tu acceptes mieux le sacrifice, donc i bɛ sacrifice ninnu i b'o accepter. Minnu bɛ ka na minnu bɛ na i ka sira gɛlɛya k'a fɔ ko ayi n'i mana service demande fɛ ka n'olu ye komi i jugu faut continuer. Awɔ bi yɔrɔ dɔ la o ni mɔgɔ kelen ko ayi o mɔgɔ kelen ko ayi o dɔrɔn de ye mɔgɔya. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se k'i dɛmɛ i ka sira kan. Parce qu'elle lui donne un futur si clair que le présent ne peut plus le tromper. Donc, si tu as une vision, avec bla pour que il est c'est ça, il veut aussi monter sans problème. Donc, la vision te protège de la vie facile. La vision te protège de la vie facile. Parce que moi, quand je suis parce que n'y a ala deli ou bien n'y karsa de ou bien n'y diplôme bimbolo ou bien moi ni du sous non ou bien non k'a fɔ ko fɛn gɛlɛyali bolo ni dangaden o kuma kɔrɔ de tiɲɛ kɔrɔ tɛ non donc olu ti fɛn a bɛna gɛlɛya an ka f'i ye ça sera difficile. La vie facile détruit beaucoup de jeunes parce que mɔgɔ caman bɛ vie facile nin de fɛ fɛn wari fɛn nana a nɔgɔya la i b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ joona i t'a minɛ n'i bolo fila ye i mana fɛn fɛn sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna la o tiɲɛ man di. La facilité du plaisir, la facilité du confort, la facilité de mauvaise fréquentation, la facilité de la paresse, la facilité de distraction, la facilité du je vais faire demain. Donc facilité ici il y aura car il y a plaisir ni il n'y il y a mauvaise habitude ni il y a mauvaise fréquentation ni il y a paresse ni il y a distraction on fait donc on bien que non. Donc olu bilali o de ma nɔgɔn donc i k'olu bila mais un jeune homme avec une vision détient allergique à la facilité ni e mɔgɔ ni vision fɛn kan i m'a faamuya ni nɔgɔya kɛra yɔrɔ min yɔrɔ o kan ka bali la parce que i bɛ mun nɔfɛ nɔgɔya tɛ parce que nɔgɔya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min an b'a dɔn distraction plaisir sans souci sans discipline o ka nɔgɔya adamaden bɛɛ ma adamaden bɛɛ bɛ se k'o kɛ. Mɔgɔ bɛ fɛ ka taa ɲɛ a ka gɛlɛn dɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ o de la y a pas beaucoup de gens qui font des succès donc i bɛ sira mun kan sira a bɛna gɛlɛya il faut prendre du courage. Il veut le futur pas le moment donc tu veux le futur mais pas le moment. Il veut la construction pas l'apparence. Il veut le respect pas l'attention. Il veut la stabilité pas le plaisir temporaire. Pourquoi? Parce qu'ils ont compris la facilité coûte cher. C'est très cher. Donc ni mana ye minnu bɛ don vie facile kɔnɔ ni mana la facilité o ka gɛlɛn parce que u bɛna siri adamadenw la fo ka t'u sa donc e dun t'o fɛ donc facilité coûte cher. La facilité coûte cher minnu bɛ daga sunɔgɔ ni tout ambition t'u la fo t'u la i b'a sɔrɔ u b'u ka vie bɛɛ kɛ tɔrɔkɔ la ça coûte cher i muso man kɛnɛ i tɛ se ka furakɛ den man kɛnɛ i tɛ se ka furakɛ i tɛ se ka muso furu fo se t'i ye. Ali dala dumuni yɛrɛ se t'i ye ça coûte plus cher donc la difficulté là i kan k'o ko pour réussir parce que la facilité de vie comme jeune ça coûte cher quand tu es adulte donc c'est le moment et que la difficulté discipline les hommes cɛ yɛrɛ ni cɛ o cɛ n'i ma sɛgɛn i tɛ kɛ cɛ ye. Donc, kana ban sɛgɛn ma sɛgɛn ka ɲi cɛ ma donc an bɛna mun fɔ sisan i b'u comparer ce que mon environnement me montre i ka environnement bɛ ka jumɛn yir'i la sa o bɛ ka kɛlɛ de yir'i la opportunité tɛ donc ce que ma vision me montre i bɛ se ka vision na i bɛ se ka yɛrɛ yɔrɔ min donc e bɛna jumɛn choisir i b'olu de kɛ o exercice kɔnɔna la donc a bɛ se ka kɛ fɛn tan ye a bɛ se ka kɛ fɛn duuru ye a bɛ se ka kɛ fɛn i bi minnu yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma don i ka vie kɔnɔ bi in na i b'olu de sɛbɛn. Ayiwa an sera livre laban ma o ye chapitre 10 ye 10 in ye livre yɛrɛ titre de si tu marches avec ton objectif tu ne te perdras jamais donc ni objectif b'i bolo comme i y'a mɛn cogo min GPS de don donc i tɛ tunu
parce que jeune mun bɛ objectif tɛ jeune mun na o b'a sɔrɔ jeune ninnu u disuali ka di donc u bɛ se ka sira bila yɔrɔnin kelen parce que sira tɛ yen ni sira tɛ yen sira bilali ka nɔgɔn critique o bɛ se k'u kɛ ka sira bila ni mɔgɔw mana critique dɔɔnin dɔrɔn u bɛ sira bila donc ni but t'i la donc tu vis dans la confusion donc confusion a tununi denmisɛnnin tununnen donc o bila terroristes bɛ se k'o sɔrɔ bandiw bɛ se k'o sɔrɔ janakɛlaw bɛ se k'o sɔrɔ o ni sungurubaw bɛ se k'o sɔrɔ kamalenbaw bɛ se k'o sɔrɔ donc olu u bɛ don u bɛ se ka fɛn bɛɛ bɛ se k'u contrôler quoi mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se k'u contrôler parce que sira t'i bolo donc i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka sujet mais un jeune avec un objectif marche droit même lentement même seul même blessé même fatigué même incompris donc i bɛna taama hali ni taama ka suma hali ni bɛ taama la i kelen hali ni bananen don hali ni sɛgɛnnen don hali ni mɔgɔ min i faamuya i bɛ mun nɔfɛ donc tu marches toujours tu avances donc i b'a dɔn fana i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min mɔgɔ wɛrɛ a ma se mɔgɔ donc ton objectif c'est ton GPS d'intérieur donc i yɛrɛ b'a dɔn objectif mun b'i la sisan livre ni mɔgɔ minnu sera ka objectif daminɛ ni livre ye donc a bɛ comme GPS de b'i bolo à travers pour ton succès dans la vie tout va essayer de te détourner diɲɛ yɛrɛ y'o de ye diɲɛ sigilen don fɛn langolo ka ca distraction c'est facile a ka nɔgɔn i ka kɛ maa langolo ye u ka nɔgɔn ni i ka kɛ maa sɛbɛ ye maa sɛbɛ ça environnement discipline ta vision o fana donc n'olu saba b'i la i ka succès sɔrɔli ka nɔgɔn an kumana objectif kan ou bien but n'i ka entourage o n'i ka discipline o n'i ka discipline o ni fana i ka objectif i ka entourage discipline ni vision donc olu naani o de bɛ succès di adamaden ma n'i mana olu fara ɲɔgɔn kan basically o yɛrɛ de o la i bɛ tugu la succès kɔ i tɛ ka ala deli dɔrɔn dɛ i bɛ action fana mener donc dans la vie tout va essayer de te détourner les distractions les mauvaises fréquentations la paresse les regrets la peur les doutes les manques de discipline les erreurs du passé l'environnement l'installation fɛn minnu bɛ n'i détourner kosɛbɛ adamaden yɛrɛ détourner objectif b'i la o min a t'i la o ye fɛn ninnu ye distraction maalankolon fɛn ninnu ou bien des mauvaises fréquentations terikɛ ɲumanw la paresse fɛn salibabagatɔya ou bien ka regretter ou bien siran ou bien ka siga i yɛrɛ la ou bien ka ni discipline tɛ yen o ni les erreurs du passé i ye erreur minnu kɛ kunun ou bien erreur tɛmɛnenw donc i ka environnement fana i ka instabilité émotionnelle parce que mɔgɔw bɛ tulonkɛ kɛ n'o diinɛmɔgɔw yɛrɛ terroristes minɛ denmisɛnnin ninnu minɛnen don n'o de ye donc u bɛ fɛn sugu bɛɛ u b'u kun salon ni malangolo fɛn ye kafiri fɛnw ye u b'a ni diinɛ ɲagami pour que u ka se ka taa mɔgɔw faga mais si ton objectif est clair ni i yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ dans la vie si c'est clair tɛ se ka don kojugu la donc ces choses n'auront plus le même pouvoir sur toi donc ni objectif b'i la fɛn lankolon minnu bi an kɛrɛfɛ an bɛ se ka don fɛn ɲɛ minnu se tɛ sisan i b'i na manjanya ka bɔ olu la donc i tɛna kɛ comme denmisɛnnin tɔw parce que i bɛna ko dɔn joona n bɛ ka minnu kala i ye tan mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u si bɛɛ kɛ u tɛ nin dɔn u b'u si bɛɛ kɛ taama na u t'a dɔn mun na u ma réussir jamais parce qu'ils n'ont pas les GPS toi tu as les GPS maintenant tu réussis gratuitement même en langue à ta langue maternelle bambara que tu comprends à beau fanana donc si tu ne réussis pas il faut pas montrer ta main à quelqu'un il faut montrer à toi-même parce que elle ma discipline ta vision ti la objectif là
il fait que t'attends au reste la koyo. Donc la vie obéit à ce qui savent ce qu'il veut. Donc ni pas de mon vie qu'on a. Donc de décision, ça c'est très très important parce que il y a barake ka tugo de ko. Donc ka il tugo to ko. Il y a fait un plan. Au début il manya na mai. Au début il bon mana kola. Au début sika boy kun. Au début confiance dima. Au début ke fani baye. Au début bon mana kola. Il fani bati ce qui bon mona. Parce que il y a quand même. Quand tu sais exactement ce que tu veux, tu deviens plus fort. Ni pas de mon offre, tu deviens plus fort. Tu attires les bonnes opportunités. Il garde vos batailles. Parce qu'il va de mon offre, il a fait un bébé, donc de bout de offre, tu accélères ton évolution. Tu vas évoluer d'un jeune homme à un adulte, pas tous les autres adultes, un adulte qui a une vision. Donc, tu élimines les superflus. Tu ne vis plus pour l'impressionner. Donc, tu n'as vu que pour qu'il y ait un tu n'as vu que pour qu'il y ait une vie enrichie. Tu te développes ton caractère. Le caractère tu inspires les autres. Tu peux inspirer à travers toi-même. Hal ni bi communauté mu ngono ni fronté mo nyina monté. Donc et toi tu deviens une inspiration. Tu deviens un homme rare. Un homme qui ne perd pas. Donc un homme qui construit. Tu vas devenir un batteur de ton pays. Et tu n'as qu'un mot, il y a du siga senta barakro ka sarsu minta ibna ke mo munu bi ka du la abo mo chama de l'offre 600 bébé na malila un homme qui avance avec l'intention. Donc tu as l'intention de devenir quelqu'un, quand on se met aussi de stress. Donc la vie respecte les hommes qui respectent leurs objectifs. Dieu bina mogo be mogo boya. Dieu bi mogo boya mogo bi abi objectif no for na ko boya. Donc ne marche plus hasard. Donc il t'a vu tout comme par hasard. Tu marches avec une vision. Tu as une vision. L'objectif te donne une vision. L'objectif, l'entourage, la discipline, la vision, mieux comment nous faut. Donc, la vie va respecter ça. Quand tu respectes ça chez toi. Donc, c'est pas par hasard. Les hasards ne construisent rien. Par hasard, le confort ne construit rien. La peur ne construit rien. La jalousie ne construit rien. La comparaison ne construit rien. Kamago nyango ya utina first like mayala. Kamago bono unina utina first like mayala. Fin par hasard tu first la. Siran tu first la. Salvabato ya ou tu first la. Ce qui construit un homme, moi Adam dit là, c'est ton engagement envers lui-même, c'est ton engagement au début de là. Allah tina jiki ka du meleke ou bien kirabin tina jiki kan ka vite là et donc. Donc, c'est ta capacité de rester fidèle à ton objectif. Donc, il faut rester fidèle à ton objectif. Il faut nous faire. Il faut une discipline, il faut une confiance, il faut une courage. Un homme avec une mission devient un homme indestructible. Adam a dit mon objectif là. Moi aussi, c'est ça. Donc, engagement. Donc, tu t'engages aujourd'hui au exercice. Donc, écris ton engagement personnel. Donc, mon engagement envers mon objectif, ma raison, il y a raison, mes actions quotidiennes. Donc, vous le savez. Il y a un livre signé. Il faut toujours revisiter les livres. En tout cas, c'est un carnet de droit. Donc, il y a à tort, il y a au bané. Quand Shiawara, ni livre bané, ala ka sagona livre ala ka tanya o de kadanya anga demsonu be ni esere que ya objectif abouti mali bitanya. Et c'est ce que tu contrôler là. C'est ce que tu peux contrôler seulement c'est toi. Si toi tu avances, le Mali va avancer sans doute. Parce que mon robin est là. Au de kundo. On est sur la Majala.